aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa ye mai kalo tile 14 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu tun b'an bolo ni ka olu da olu tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Marsi kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 so étage 4 min yɛrɛ kɔni binna Sogoni kɔ localité yɛrɛ kɔnɔna ni so étage 4 yɛrɛ kɔni binni kɛra sababu ni ka maa dɔw bɔnɛ o ni nali ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni jogi ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni a kumaw yɛrɛ kɔni kun cayara an ka bɔlɔsiraw kan ko o ko de la mai kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka direction de l'urbanisme et de l'habitat yɛrɛ kɔni maaw ye olu bɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn don ko fɔlen na conférence de presse min yɛrɛ kɔni sen ko minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin so bin ko in yɛrɛ kɔni duguma u b'o bɛɛ lajɛlen fɔ o ye disposition minnu ta bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na kɛ u y'o da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan u ka nin conférence de presse sen fɛ tarata tɛmɛnen mai kalo tile 12 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni na fiɲɛba dɔ yɛrɛ kɔni cira Kulukoro région kɔnɔna na fiɲɛba min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni stade Mamadu Jara min yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka ni stade in yɛrɛ kɔni tiɲɛni don a la ni yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni binni yɛrɛ kɔni ye wagati min na fɔ ko bi Burkina Faso autorité ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni don ka fɛ u ka se ka sabati jamana in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati u bɛ décision ta walasa min ye suman ye u ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw labɔ fɔlɔ ɲɔni a ka fɔ k'a bɛ bɔ ka taa di maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na Burkina Faso gouvernement ma kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko k'a ta nin don yɛrɛ kɔni na fo ka taa fɔ décision kura taara ko ɲɛ kan ko min yɛrɛ kɔni ye baganw ye k'o kana labɔ bilen Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kun ye walasa bagan ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw labɔ fɔlɔ ɲɛna a ka bɔ ka taa di maa wɛrɛw ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye forum sur la migration internationale ni o kɔni bɛ ka kɛ Nations Unies siège yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko in yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka sanga ni o yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre n'ale ka cakɛda bɛnnen don an ka tugarakiw yɛrɛ kɔni ka kow ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Atayer yɛrɛ kɔni ale bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na ka sanga ni a ka o tali yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Musa Atayer ale kɔni y'i profiter ni ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka tugarakiw ɲɔgɔn cɛ la minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana bɛ taa sira min kan k'o da an ka tugaraki ni tulo kan ale ni jɔnna ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ tugarakiw la u fana ka o da ministre yɛrɛ kɔni tulo kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Nairobi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na farafinna ale ni Faransi jamana yɛrɛ kɔni ka sommet tun bɛ ka kɛ ni jamana kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni sommet yɛrɛ kɔni kɛli ye farafinna jamana ale ni Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni u ye réunion ministérielle dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan réunion ministérielle yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni ka don o ni conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o réunion ministérielle yɛrɛ de kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni ye Union africaine yɛrɛ kɔni ka commission président yɛrɛ kɔni ni o ye Mahamudu Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bi profiter ni yɛrɛ kɔni fɛ ni k'a da Faransi jamana ɲɛmaa kulo yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye farafinna jamanaw ye k'olu yɛrɛ kɔni b'a wajibiya siège permanent fila yɛrɛ kɔni ka d'u ma ONU yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi dɔn kibaru kɔnɔna na Marsi kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 so dɔ ni ale kɔni ye étage 4 ye ale binna Sogoni kɔ quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wari yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat yɛrɛ kɔni maaw ye olu ye conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na conférence de presse min yɛrɛ kɔni kun animé yɛrɛ kɔni don u ka directeur yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Mamadu Wɔlɛgɛm ye o conférence de presse yɛrɛ kɔni sen fɛ Mamadu Wɔlɛgɛm ale kɔni b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko ka sanga ni nin so bin ko in yɛrɛ kɔni an ka Bamako kɔnɔna na k'olu kɔni ye commission d'enquête indépendant dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ni commission in ka se ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ ni so bin ko yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni so yɛrɛ kɔni binna ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ni conférence de presse kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Mamadu Wɔlɛgɛm ni ale de ye an ka direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat yɛrɛ kɔni directeur ale kun accompagné yɛrɛ kɔni kun don Assoume Diko fɛ ni o ye ordre des architectes du Mali yɛrɛ kɔni ka président ye ale ni an ka protection civile yɛrɛ kɔni directeur
régional ni o ye colonel Adama Jatigi Jara yɛrɛ kɔni ni maa fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka Mamadu Walagem yɛrɛ kɔni accompagner ni conférence de presse kɛyɔrɔ in na. Mamadu Walagem ni ale de ye an ka direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat yɛrɛ kɔni directeur ye ale ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko so bin min yɛrɛ kɔni kɛra Sogonikɔ localité yɛrɛ kɔnɔna k'o kɔfɛ tuguni ko so dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ binna Keyita région kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka ni conférence de presse yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka kunnafoniya ɲuman yɛrɛ kɔni di Mali jamana kɔnɔdenw ma walasa min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni kolon carilen ni so bin ko in kan ka se ka fɛɛrɛ latigɛ dankari o la. A y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw kan k'olu kɔni ye maa caman ka intervention yɛrɛ kɔni ye ko maa dɔw yɛrɛ kɔni na n'u da se ni so bin ko in yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ k'u bɛ sojɔ ɲɛdɔn de ko ka sɔrɔ ko wɛrɛw yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni so bin yɛrɛ kɔni kɔfɛ maa ninnu tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o yɛrɛ de kɔni na walasa ka se ka fili yɛrɛ kɔni éviter ale ni kunnafoni kolon carilen k'olu yɛrɛ kɔni ye décision ta ka ni conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka bɔ ka kuma. Mamadu Walagem yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko so bin min yɛrɛ kɔni kɛra mars kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 Sogonikɔ quartier yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ an ka Bamako commune 6nan yɛrɛ de kɔnɔna ko o so bin yɛrɛ kɔni digira an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ ko so bin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 5 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ale ni ka maa 20 yɛrɛ kɔni joli ko ni wale yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sababu ni jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kan ka faamu k'a fɔ ko so kan ka jɔ sariya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sariya ninnu yɛrɛ kɔni labatoli ko nafaba yɛrɛ kɔni b'o la jamana kɔnɔdenw ka lakanako la. A y'a yira k'a fɔ ko kabini so bin yɛrɛ kɔni kɛra ko min yɛrɛ kɔni ye service de secours maaw ye olu wulila teliya yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na walasa so in yɛrɛ kɔni binna maa minnu yɛrɛ kɔni ka se ka olu yɛrɛ kɔni kisi teliya la ko yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement maaw ye olu bɛ service de secours maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka teliya ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na wa opération in sen fɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ olu ye commission d'enquête indépendant dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa u ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kun kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛra sababu ye ni so in yɛrɛ kɔni binna yɛrɛ kɔni kan wa y'a yira k'a fɔ halisa kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na wa directeur Walagem yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔw yɛrɛ kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ kɔni na k'u y'u bolo da maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ka ban wa olu maaw yɛrɛ kɔni minɛna ne ka ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ ku olu la a ka kɔrɔfɔ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni tɛ se ka pisi foyi yɛrɛ kɔni bɔ nin ko in na k'a bɛ se ka kɛ so in jɔliko la technique ko de la majɛ kɛra yen a bɛ se ka kɛ so yɛrɛ kɔni kan ka jɔ sariya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni b'a jɔ o sariya kɔnɔna na walima chaîne de contrôle yɛrɛ kɔni yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ majɛ u sɔrɔ yen nɔ yɛrɛ de kɔni ko yɛrɛ de kɔni olu tɛ pisi foyi yɛrɛ kɔni bila kɛrɛfɛ nin ko in na u b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ min kɛrɛnkɛrɛnnen kelen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni so bin yɛrɛ kɔni ye Mamadu Walagem yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Mali jamana kɔnɔna na texte kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni b'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔna na so yɛrɛ kɔni kan ka jɔ cogo min na ko yɛrɛ de kɔni na maa si man kan tɛ ka so jɔ i kunfɛ textew bɛ ko in kan ka ban i kan ka k'o texte in yɛrɛ de kɔni kalan yanni k'a fɔ i bɛ so yɛrɛ kɔni jɔ jamana in kɔnɔna na k'o texte minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na sojɔ ko yɛrɛ kɔni kan o texte ninnu yɛrɛ kɔni bɛ boli fɛnba minnu kan o de ye i bɛna so jɔ dugukolo min kan k'o ɲɛɲini k'o dɔn i kan ka étude technique kɛ jamana kan ka yamaruya sɛbɛn d'i ma walasa i ka se ka so jɔ ale ni contrôle yɛrɛ kɔni kan ka kɛ so jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ko texte in bɛ boli ni fɛnba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan ko Mali jamana kɔnɔna na sojɔ ko yɛrɛ kɔnɔna texte minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o texte ninnu yɛrɛ kɔni labatoli yɛrɛ kɔni tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko wajibi de don bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔna na ko maa o maa i bɛ so yɛrɛ kɔni jɔ wajibiya yɛrɛ de kɔni don i bɛ nin texte ninnu yɛrɛ kɔni labato walasa ka se ka population yɛrɛ kɔni ka sécurité yɛrɛ kɔni assurer sojɔ ko hukumu kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko so minnu yɛrɛ kɔni binna k'u bɛ ka o géreli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ cogo min k'o fɛnɛ kɔfɛ u ye décision gɛlɛmanbaw yɛrɛ kɔni ta o décision ninnu yɛrɛ kɔni bɛ boli fɛn minnu kan o de ye so minnu yɛrɛ kɔni jɔli yɛrɛ kɔni bɛ sen na min yɛrɛ kɔni autorité u bɛ ka contrôle yɛrɛ kɔni caya o so ninnu kan kosɛbɛ ko so fɛn fɛn yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni so ninnu yɛrɛ kɔni ma jɔ cogo ɲuman na n'u bɛ risque yɛrɛ kɔni na u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka o so ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakodɔn ko jamana bɛ yamaruya min yɛrɛ kɔni d'i ma walasa i ka se ka so yɛrɛ kɔni jɔ k'u bɛ ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don o yamaruya sɛbɛn yɛrɛ kɔni na walasa o yamaruya yɛrɛ kɔni dili ka gɛlɛya kosɛbɛ cogo min maa sugu bɛɛ yɛrɛ kɔni kana na yamaruya sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ so yɛrɛ kɔni jɔ k'u bɛ ka sensibilisation yɛrɛ kɔni fɛnɛ caya promoteurs sojɔlaw ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'u sensibiliser kosɛbɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
so kan ka jɔ sariya mun yɛrɛ kɔnɔna k'o respecteli ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ko Mali jamana kɔnɔna na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen bɛ don sojɔ ko yɛrɛ kɔnɔna ni o ye promoteur architecte ingénieur entreprise fo ka taa se collectivité yɛrɛ kɔnɔna ma k'u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ma u k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna u ka miiri baara yɛrɛ kɔnɔna na ko sojɔ technique baara yɛrɛ de kɔni don nka baara dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni don i kan ka min kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa i kana i kɛrɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya bila danger la k'i ka sojɔ ko hukumu yɛrɛ kɔni na ni majɛ y'i sɔrɔ walima i y'a dabɔ kama ka fɛn dɔw yɛrɛ kɔni négliger ko siga foyi t'a la kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ a ko yɛrɛ kɔni na ko ka sanga ni wagati yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka sɔgɔli yɛrɛ kɔni to source officielle yɛrɛ kɔni na an kana na kunnafoniya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lamɛn bɔlɔlɔsiraw kan ko kunnafoni carili kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni tɛ k'o bɛ kɛ sababu ye ni opération ale ni enquête minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don olu la ko min yɛrɛ kɔni ye gouvernement maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ka to ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya sanga ani wagati ko tiɲɛ kan ni ɲɛtaga fɛn fɛn yɛrɛ kɔni donna sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ layidu ta u bɛ bɔ k'o la jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni sojɔ sariyaw yɛrɛ kɔni respecteli k'o kɛ priorité u ka sojɔ kɔnɔna na walasa ni sobi minnu yɛrɛ kɔni kɛra wagati dɔ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na o ɲɔgɔnna kana kɛ bilen an ka Mali fantan naani si la tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 12 san 2026 ko fiɲɛba dɔ yɛrɛ kɔni cira stade Mamadu Jara yɛrɛ kɔnɔna ni bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fiɲɛba ci min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni don stade kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ko ni fiɲɛ ci yɛrɛ kɔni ko hukumu na n'a kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don stade yɛrɛ kɔnɔna na ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de ye ko maa kelen yɛrɛ kɔni joginna nka jogini ma juguya kosɛbɛ ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko maa min yɛrɛ kɔni joginna k'o taara teliya yɛrɛ kɔnɔna service de secours yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka furakɛli telimanw yɛrɛ kɔni kɛ a la ko ala barika la maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na k'o dabɔ ni fiɲɛ ci yɛrɛ kɔni na ko nka ko fiɲɛ yɛrɛ kɔni cili yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don stade yɛrɛ kɔni na sanfɛla minnu datugulen don olu caman warakara wa installation technique caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ karili yɛrɛ kɔni donna olu yɔrɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni barika bonyana kosɛbɛ stade in na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ k'u bɛ ka autorité locale yɛrɛ de kɔni kɔnɔ walasa olu ka se ka taa u ɲɛda yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni kɛra ka se degré min yɛrɛ kɔni ma k'u dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka dilan teliya yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na mi yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ dun ka fa ka se ka sabati jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sumaw yɛrɛ kɔni ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw labɔ fɔlɔ ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ bɔ ka taa di maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Burkina Faso autorité maw ye olu ye décision kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta ni ka ɲɛsin u ka bagankow yɛrɛ kɔni ma Burkina gouvernement maw yɛrɛ kɔni ka laseli kɔnɔna na u ka communiqué yɛrɛ kɔni na ko k'a daminɛ communiqué in bɔdon yɛrɛ kɔni na fo ka taa fɔ ni don wɛrɛ yɛrɛ kɔni communiqué wɛrɛ kɛra kun yɛrɛ kɔni kun kan ko min yɛrɛ kɔni ye baganw ye k'olu tɛ labɔ bilen Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ Burkina autorité maw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye décision yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni sogo y'u ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw labɔ fɔlɔ wa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ Burkina Faso jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka bagan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ɲɔna k'a fɔ k'a bɛ labɔ ka taa di maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma ko ka sanga ni décision yɛrɛ kɔni ta ye Burkina Faso autorité maw ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛ autorisation spéciale d'exportation min yɛrɛ kɔni bɔ ni ka di bagan feerela dɔw yɛrɛ kɔni ma ko nin ye o autorisation spéciale d'exportation yɛrɛ kɔni gelelen ye fɔlɔ fo ka taa fɔ ni décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan ko nka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na n'u ka nin autorisation yɛrɛ kɔni jiri yɛrɛ kɔni ma ban fɔlɔ k'olu maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ garisɛgɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ de kɔnɔna o dɔgɔkun kelen kɔnɔna u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u bɛ fɛ ka bagan minnu labɔ k'olu labɔ teliya yɛrɛ kɔnɔna ko ni dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni banna ko min yɛrɛ kɔni ye ni autorisation spéciale d'exportation yɛrɛ kɔni k'a bɛ gêler a tɛ se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ bilen Burkina Faso autorité maaw bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana bagan feerelaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni ma walasa u k'u labaara cogo min yɛrɛ kɔni décision ye u ka se ka o yɛrɛ kɔni respecter jamana in kɔnɔna na ka d'a kan ko gouvernement maw yɛrɛ kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka intérêt ko yɛrɛ de kɔni na ko état ka service technique force de sécurité fo ka taa se service de contrôle minnu yɛrɛ kɔni bɛ frontière yɛrɛ kɔni na ko bilasiralikan gɛlɛn dira ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ni ka bɔ
Burkina Faso gouvernement mo yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u ka contrôle yɛrɛ kɔni caya walasa gouvernement filɛ ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ka labato jamana in bagan feerela u bɛɛ lajɛlen fɛ Burkina Faso autorité maaw bɛ hakilinajigɛ yɛrɛ kɔni kɛ ko maa o maa yɛrɛ kɔni i bɛ nin décision ko in kalama o n'aw taw ta i kɔni y'i tulo yɛrɛ kɔni jandi k'a fɔ k'i bɛ bagan yɛrɛ kɔni labɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i minɛna ko in yɛrɛ kɔni hukumu na ko sanction gɛlɛman bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ i n'a fɔ a fɔlen don cogo min Burkina Faso sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko laɲini kɛlen don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ n'o ye maa o maa yɛrɛ kɔni ye k'o bɛ fɛ k'a dɛn ni k'a ka bagan yɛrɛ kɔni labɔ ka sɔrɔ nin décret in yɛrɛ kɔni talen don jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nɛgɛjuru sira dɔw yɛrɛ kɔni labilalen don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni u bɛ se ka o nɛgɛjuru sira ninnu wele walasa ka se ka o maa yɛrɛ kɔni dénoncer o nɛgɛjuru sira ninnu yɛrɛ kɔni ye 80 211 84 85 ale ni 86 ko laɲini kɛlen don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw fɛ n'u kɔni ye maa o maa ye k'o bɛ k'i kulo ja ka bagan yɛrɛ kɔni labɔ ko u ka nin nɛgɛjuru sira nin yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni signaler autorités ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi forum sur l'immigration internationale yɛrɛ kɔni o kɔni bɛ ka kɛ Nations Unies yɛrɛ kɔni ka siège yɛrɛ kɔni na États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère n'ale ka cakɛda bɛnnen don an ka tungarakew yɛrɛ kɔni ka kow yɛrɛ kɔni ma ale tan bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na walasa ka se ka a sen don nin forum ko yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni ale ka tagalen États-Unis jamana kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ an ka tungarake minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ministre k'a ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔnɔna an ka tungarakew yɛrɛ kɔni ka ministre ni o ye Musa Ata yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale ni an ka tungarakew yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni daminɛna ni tasibila yɛrɛ de kɔni ye komi yɛrɛ kɔni Musa Ata yɛrɛ kɔni ale ye miniti kelen tasibila yɛrɛ kɔni kɛ k'o kɛ hommage ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ni tora avril kalo tile 25 san 2026 banbaci walimaw ka binkani wale yɛrɛ kɔni na n'o kɛra an ka Mali localité caman yɛrɛ kɔni na min an ka tungarakew yɛrɛ kɔni ka ministre ni o ye Musa Ata yɛrɛ kɔni an tungarake ninnu ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni daminɛ na a bɛ kuma an ka furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la k'an ka furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'o ka foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka tungarake ninnu ma ko min yɛrɛ kɔni ye furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko ye ale ci a ka an ka tungarakew yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔden ɲumanya ale ni u ka muɲu yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tungarakew yɛrɛ kɔni ka ministre ni an ka nin tungarake minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na u ka kuma ɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye hakilina falen yɛrɛ kɔni kɛ tungarake ninnu yɛrɛ kɔni ka jɔrɔna kow kan ni maa yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko degun minnu yɛrɛ kɔni b'u kan u sigiyɔrɔw la u y'u ka papier administratif de ni o ye u ka dunni na protection consulaire investissement a siyɔrɔ ko entrepreneuriat ale ni a ka di maa minnu yɛrɛ kɔni ye k'a bɔ u ŋaniya la ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ka n'u sigi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka kow yɛrɛ kɔni bɛ kɛ cogo min a la k'a fɔ k'u ni ministre ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bolila ni fɛnba ninnu de kan min ye Musa Ata yɛrɛ kɔni ale bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka tungarakew yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'an ka Mali tungarakew yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli yɛrɛ kɔni na walasa Mali yɛrɛ kɔni ka se ka ɲɛtaga ko yɛrɛ de kɔnɔ u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o ko in na ko a maa nin yɛrɛ kɔni bɛ Mali fɛ kosɛbɛ a bɛ sinsin kan kosɛbɛ k'a ka di an ka Mali autorités ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ o ni an ka tungarakew yɛrɛ kɔni k'u tin tɔ sinsin kosɛbɛ walasa ka se ka Mali kura yɛrɛ kɔni sigi sen kan yɛrɛ kɔni Mali min yɛrɛ kɔni ye souverain ye a faralen don ɲɔgɔn kan wa a ka ɲɛtaga yɛrɛ kɔni bɛ ka sabati min yɛrɛ ye tungarake nin yɛrɛ kɔni u ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin Musa Ata yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'a ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ u n'olu ni ɲɔgɔn cɛla la wa o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jɔrɔna ko min yɛrɛ kɔni bɛ olu la olu fɛnɛ o da ministre yɛrɛ kɔni kulo kan min yɛrɛ kɔni an ka Union Africaine Commission yɛrɛ kɔni maaw ye olu kɔni y'a laɲini kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye ONU ka Conseil de sécurité yɛrɛ kɔni na k'u bɛ fɛ siège permanent 2 yɛrɛ kɔni ka di farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma ni laɲini yɛrɛ kɔni kɛra Union Africaine ka commission président yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Mahamoud Ali Yusuf yɛrɛ de kɔni ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na sommet France Afrique yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Nairobi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o sommet ko in yɛrɛ de kɔni réunion ministérielle dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna farafinna jamana ale ni Faransi autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛla la réunion ministérielle min yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de ye walasa ka se ka kuma ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka na ni ɲɛnɛma dɔw yɛrɛ kɔni o ni ka Conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni u ka o réunion ministérielle yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye Mahamoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko farafinna tɛ se ka i si kɛ ka sɔrɔ a ma siège permanent yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ni ka Conseil de sécurité la ko ka sɔrɔ n'i ye farafinna lajɛ a ka bon politique ko sira fɛ wa sɔrɔ ko
sira yɛrɛ kɔni fɛ nafaba yɛrɛ kɔni be ni continent yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni a ka kan ni yɛrɛ kɔni ye farafina ale ka siège permanent yɛrɛ kɔni sɔrɔ ONU ka conseil de sécurité kɔnɔna na ko farafina tɛ ka laɲini kɛ ONU ka conseil de sécurité maaw yɛrɛ kɔni laɲini mun tɛ se ka sabati ko farafina bɛ ka wajibiya yɛrɛ de kɔni ko tilenbaliya dɔ yɛrɛ kɔni kɛra u la wagati kuntagalaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farafina yɛrɛ kɔni bɛ fɛ o tilenbaliya yɛrɛ de kɔni ka latilen Mahmoud Ali Yusuf ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Union africaine yɛrɛ kɔni ko ale bɛ a wajibiya ko ONU yɛrɛ kɔni ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni na ko o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni wa siège permanent fila yɛrɛ kɔni di farafina continent jamanaw ma ale ni siège non permanent 5 yɛrɛ kɔni k'u b'a wajibiya yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni ka di farafina continent yɛrɛ kɔni ma ONU ka conseil de sécurité kɔnɔna na ko walasa diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ONU ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni ko a bɛ baara kɛ tiɲɛ kan ko a fɛn yɛrɛ kɔni don min bɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fo min yɛrɛ kɔni ONU ka conseil de sécurité ko fo yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni donna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna a ka o yɛlɛma in fɛnɛ ta a ka baaraw kɔnɔna na ko minnu yɛrɛ kɔni sigira diɲɛ kɔnɔna na a ka feerelatigɛ a ka o ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ o yɛrɛ de kɔnɔna a ka kan min yɛrɛ kɔni ye farafina continent yɛrɛ kɔni ale ka siège permanent hali n'a kɛra fila ye a ka o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ONU ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa février kalo tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ONU ka secrétaire général ye o ye Antonio Guterres ale kun y'a yira k'a fɔ ko siège permanent yɛrɛ kɔni tɛ farafina jamanaw yɛrɛ kɔni bolo ONU ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wale in ye tilenbaliya de ye ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ min bɛ se ka nin ko yɛrɛ kɔni justifier ko yɛrɛ de kɔnɔna fɛrɛ kan ka latigɛ min yɛrɛ kɔni ye farafina jamanaw ye olu ka siège permanent yɛrɛ kɔni sɔrɔ ONU ka conseil de sécurité kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma